Abe bela jelen fo ka bela jelen wal nyumando iba fo anya foto kamna ni la dalasigi min konna la mese bon ta kelengeli ninga sega kono kuma kulu la kali bamananka a jelen na yasa bela jelen misaka kuna funi soro to kamna anya fo abe seben nazara kana ay wa kalimu karamogo ni dabaji ay wa karamogo olure kon fe biye arabaye novembre kalo kle folo samba fla ani mban fla bi donki worla seben folo mi ma nyokoro o histoire de makoy ale konna la beta dike la ya jaraba ira ka fo mi metalike wulika joba malif ni tigu yere koni fe kerengene ala tenaku yere koni marala kuna funu yere koni sorole mi ma ira ka fo bambachu olubika wulika jode ke mi metalike togere kumbe ale yere koni marala ibaye bi malifini tigu ka wulika jola ali no ya soro madobe olu yere koni sira ka kisi malifini tigu olu ka wulika jo yere koni ma do yere koni fene be no ye bambachu ye olu yere koni ma boda fu yere koni soro yere la wa ibaye ka fo bi ame wati mina yoro munu na miko olu fo ni abetene ku marade koni fe chama o koni obora mi ye bambachu aywa olu ka wulika jo yere koni bulu nu kun kele me ka toro jugu ka seka osigi maliden yere koni ka ibaye tenaku mara wati temeluna o yere koni kun kera bambachu yere koni udaga yoro ye kuna fonu mba ira ka fo ka beni kunu so mara jona yere minye mugujugu kaunye olu yere koni bora oboli mi ni omena ambe balimuna aywa ni tara ibaye bambachi de su dalimbe iba foko marbatiga o yerile aywa o mi yere koni no kera geledi o marala akera malifin digila ko olu ka panguru mi ye wulli ke ka salolike sanfe bulu fe aywa o nana laba mi ye ka seka bambachi chama ka dankarike olu yere koni na ni wulika joyin akera jamana yere koni chamanche bulu yere koni fe ibaye ka fo wulika jo mi kera malifin tigu aywa aleni bambachu yere koni nyonche kabola ni tara bambachu uira dama koni mi metalike jesim aleni ndeshila olu yere koni fene koni wati bela jelena bi olu be nyona ali no ya soro bi ame wati mina deshi mo olu demelembe no ye bokarami no bora Niger kana ga jesim abe inakomi olu be ka kene mine no ye deshi mo yere koni na doni ga bi kuna funu yere koni be jerana mi metalike minaka yere koni marala aywa krenkrena ander bukan ibaye olu yere koni ku minelembe no ye deshi mo yere koni fe bambachu yere koni do ga tenenku yere koni ta ambe wati mina mali finitigila ko aywa olu yere koni meka mugujugu kaseka oke bambachu yere koni ka akilina jigina ibaye ka fo ni yere no oye mi metalike tenangu yere koni marala ibaye bambachu ukun keleme ka yenno yere koni ku udaga yoro bayre krenkrena jadisi mu na be folu mako katiba de masina liwati jan re koni temele ukelen koni kumeka bamba malidun kasega olubla muinye olu yere koni ka marare koni konna fakali jugu olu koni yera aywa kasega jaku yake mauka minye ko zagaye kaseko obo abebo minye bolo fen na folola abebo minye bolo fen min fene na be talike ika bagon yere koni na ibaye ali no ya soro malifin digila ko olu koni ye wulika jo chaman ken yoro ko fole nuna nga bambachi nunu ube mune kono la malifin tigu mana dankarike ula yoro mina aywa olu yere koni manu ukodo olu kodo niko wati ube soro kana binin jugu kaseka oke no ye jamana de na masumalo olu yere koni ka nantara mi meta dogono dugula ibaye olu koni be wulika jobi kake nga olu koni ka lakana bilama eko afando sabatilente mi ye dana masago o chedon yere koni fewa ibaye bi ambe wati mina olu koni ye wulika joke malifin tigila ko koni nola nantara delta central la ni oni tenengu yere obo fe ibaye alisa bambachu aywa wulika joko ni obesena ubolo nga ambe wati mina ukeleme ka anyini du kelengelen bela jelen fe aywa ukele bela jelen ka chebo mini olu yere koni meta bambachu ka keleke olu yere koni no fe o koni kunye bambachu yere koni ka laini ka boy ibaye ni barakeli minye yuwaru yere koni marayi aleni tenengu che akoni manja aywa ni barakeli koloshire bika ke nunu yere koni fenela nga ni wati laba nunu koni na mi metalike malifin digila ko kwa nyema sui kuna funi mindi aywa obayira ka fo bambachi yere koni chama dankarikera ulu nina ni asorla malika panguru mi wulila krenkenela ka beni togero kumbe alere
yɛrɛ kɔni mara la n'a bɛ tɛnɛku yɛrɛ kɔni fɛ ten nka bi n'i y'a jateminɛ kunnasini an kɔrɔ ayiwa Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ maliden minnu yɛrɛ kɔni ni banbaaciw kelen bɛ ka bin kɛ olu kan tegere kunbe yɛrɛ kɔni mara la ka se ka u tɛgɛ jalen min b'u kan na k'o b'u kan na fasiri sɛbɛnba ye Laya Jara ye ka to min ye Soir de Bamako kɔnɔ halisa an m'an tɛgɛ don Yusuf Konate ale bɛ bɔ ni fasiri ye fasiri min n'a bɛ tali kɛ Mali finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw bi an bɛ waati min na polisiw ka ɲɛmaayaso n'a bɛ fɔ ko directeur général de la police nationale fo ka taa se inspecteur général ma Suleiman Traoré ayiwa ni ale ye polisiw ka directeur général ye kɔni ye taama kɛ taama balilen a kɛra anw ka dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔ n'o ye Bamakɔ kɔnɔna ye ayiwa min ye sira kunbɛn yɔrɔw ye tɛnɛndon octobre kalo tile 31 ayiwa wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɛra polisi ɲɛmaayaso fɛ ka tu u ɲɛ da nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kan i b'a ye polisi yɛrɛ kɔni ɲɛmaayaso ayiwa maa min kun kelen bɛ ka dɛmɛ don a ma olu ani maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye inspecteur en chef de commandement ni ale bɛ tali kɛ groupe de sécurité routière la ale ɲɛmaaba nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye wulikajɔ kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ ka se ka taa terrain yɛrɛ kan ni a bɛ fɔ sira dancɛ ninnu na yaasa ka se ka u ka cɛden minnu bɛ yen nin nɔ sira cɛden minnu bɛ sira kan nin nɔ ka se ka fɛɛrɛ ni baara ɲumanw bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to ayiwa wulikajɔ ninnu minnu bɛ ka kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ nafa ye cogoya min na ka se sira yɛrɛ kɔni bolibaw ma u y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ sira yɛrɛ kɔni koɲɛw bɛɛ lajɛlen na Suleiman Traoré a kɔni ye ka ɲɛfɔli kɛ a ka cɛdenw ye ayiwa minnu n'o olu bɛ jɔ karekunw na walima gidɔrɔndakunw na ni a ɲɛmaa u ka se ka dɔ fara u ka baara kan jateminɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni fanga bonya yaasa sira taamabaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka taama ni u ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen kɛ nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa yaasa gɛlɛya kɔni o dala bɛ se ka lakuru cogoya min na min bɛ tali kɛ siraba kan kibaruyaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na ayiwa waati kunkurunin tɛmɛlen na nin bɛ tɛmɛ tile damadɔ kɔni tɛmɛlen na min bɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakana yɛrɛ ni malidenw n'u bolofɛn ma n'o ye général brigade Daoud Ali Mohamed kɔni ye min ye baarakɛminɛ n'o bɛ tali kɛ mobili la u bɛ f'u ka mobili min ma ko giri ka se ka o di polisilakaw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la GSR mɔgɔw ni a bɛ fɔ olu ma groupement de sécurité routière a kun ye mun ye minɛn minnu bɛ yen nɔ ka se ka fanga olu kolo don halisa ka se ka u bolominɛnw ka baara kan ka kɛ ni minɛn minnu ye ayiwa ka se ka mɔgɔɲɛminɛnw k'o cɛ ka di u ma ka se ka baara ninnu min ka kɛ o fanga kolo bɛ se ka giriya o kolo bɛ se ka giriya cogoya min na ayiwa o de kama ni mobili kofɔlen ninnu n'o ye giriw ye ka se k'a ta k'a di n'o ye polisilakaw ma a y'a jira k'a fɔ ni giri ninnu kɔni bɛna jɔ n'o ye Bamako pɔnba 3 min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ yaasa accident minnu ni mobili minnu banna pɔn sanfɛ ka se ka olu dɛdɛ cogoya min na ka na n'o olu ye yaasa sira bɛ se ka labila malidenw yɛrɛ kɔni ye an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ accident kɔni olu caman bɛ u cayalen bɛ bari ka da kan ayiwa min bɛ tali kɛ kɛwalew la olu kɔni bɛ accident cayali yɛrɛ kɔni ko fɔ min ye kunnafoni min ye sɛbɛn min bɔra k'a ta san 2021 yɛrɛ kɔni na o b'a jira k'a fɔ maa ba 362 i b'a ye sirabakan kasara o kɛra olu de kɔni o sirabakan kasara de kɛra olu ma kofɔlen ninnu olu tanyala ka bɛn ni sirabakan kasara yɛrɛ n'i y'a jateminɛ san 2021 o kɛmɛ o bɛ taa 26 buruburu 72 o kɔni b'o kan kuma lasuruma yɛrɛ kɔni ye jumɛn k'a jira maliden bɛɛ lajɛlen na kɛwale ni taabolo minnu bɛ sira kan bi o de kɛra sababu ye bi min ye accident yɛrɛ kɔni ye fo ka taa se sata yɛrɛ kɔni ma o cayara san 2021 na ka tɛmɛ san 2020 yɛrɛ kɔni ta yɛrɛ kɔni kan Fasiri sɛbɛnba ye Yusuf Konate anw ye min bɔ ayiwa Soir de Bamako kɔnɔna la ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ teliyala an bɛ don min bɛ tali kɛ indépendant ni ale ye kanabila bi an bɛ waati min na a yɛrɛ k'a fɔ mobili dɔ kɔni ale bɔra ayiwa i b'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni na min ye ka se ka i kunda Sénégal kan ayiwa ni ye mobili yɛrɛ kɔnɔna lajɛ a yɛrɛ k'a fɔ min ye ɲɛnaminifɛn n'a bɛ fɔ a ma togoya wɛrɛ la ko drogue o min yɛrɛ kɔnɔ o bɛ t'i jɔ fo kilogramme 300 yɛrɛ kɔni na n'i y'a falen anw ka CFA la o bɛ t'i jɔ fo miliyari 24 na ayiwa a fɔra togoya min na kilogramme 300 ni o ye ɲɛnaminifɛn ye ayiwa ni a wari bɛ taa bɛn n'o ye euro wari miliyɔn
bisaba ani wolonvila o de kɔni minɛra Sénégal jamana kan camion min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko camion frigorifique minnu ni olu ye jɛgɛta mobile ye a kɔni bɔra Mali la ka se n'o ye an dafɛ dugu min ye Sénégal i b'a ye u ka cɛden minnu bɛ yen n'olu ye nafolo ɲinibaw ye walima nafolo finitigiw n'a bɛ fɔ o ma direction générale des douanes olu ka ɲɛmaayaso kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ni ɲɔgɔnna si baaraba o ka kɛ min ye Sénégal yɛrɛ kɔni douaniers yɛrɛ kɔni fɛ a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni kɛra min ye banbacu walima dɔrɔgujugu ayiwa a baara kɛbaw olu yɛrɛ kɔni ka sira ye ni a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Amérique latine ka bɔ yen ka na anw fɛ yan nɔ ka se ka a solo sara ka se ka a dɛdɛ a wasa a bɛ se ka se n'o ye Europe n'o kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzara jamana ninnu kan cogoya min na i b'a ye k'a fɔ nin dɔrɔgujugu ninnu kɔni minɛra yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ a kɛra ka bɛn samedi don n'o ye Kidira yɛrɛ kɔni mara la ale ni Mali de bɛ dancɛ yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa u kelen bɛ ka n'o ye nin minɛnjugu ninnu ka se k'a dogo camion min kɔnɔ camion yɛrɛ plaque min b'a la o fana ye Mali yɛrɛ kɔni plaque de ayiwa mobili kɔni ye 2 ye i b'a ye k'a fɔ camion ayiwa fɔlɔ min yɛrɛ kɔni sɔrɔlo kɔnɔ drogue min ni a sɔrɔlo kɔnɔ a bɛ t'i jɔ a valeur $24,000 yɛrɛ kɔni na n'o ye euro wari $30,000,000 kunnafoni y'a di cogoya min na nka o t'a ban pewu ye i b'a ye mobili wɛrɛ tun bɛ yen nɔ mun de tun b'o kɔnɔ min bɛ tali kɛ wari biye awa o caman de kɔni tun b'o kɔnɔ o dɔ ye min ye dollar wari tun b'a kɔnɔ franc CFA fo ka taa se Laginɛ wari Léon Ugia n'o ye Sierra Leone ale ni Mauritanie yɛrɛ kɔni wari ye ayiwa olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla ni mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye k'a fɔ mobili ninnu i b'a ye Mali yɛrɛ kɔni ye jamana ye ayiwa jamana min ni ba bolo yɛrɛ kɔni walima ni kɔgɔji bolo yɛrɛ kɔni t'a fɛ nka ni minɛn ninnu bɛ tɛmɛ anw ka jamana fɛ a kun ye mun ye yaasa a bɛ se ka Dakar jamana yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na yaasa min ye ka se ka don kɛ n'a ye n'o ye nanzara jamana ninnu yɛrɛ kɔni kan a bɛ waati jan yɛrɛ kɔni bɔ farafinna n'o ye farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw fo ka taa se a sanfɛ jamana cɛmancɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ma ayiwa olu kɛra n'o ye dɔrɔgujugu ninnu yɛrɛ kɔni tɛmɛsira ye wa a minbaga yɛrɛ bi an bɛ waati min na e ko a tɛ ɲini ka na caya ni jamana kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kan sɛbɛn min ni a bɔra n'a bɛ fɔ o ma ko rapport ni ale bɔra office national des Nations Unies contre le drogue et les crimes olu ye min ye sɛbɛn min bila ka bɛn ni juin kalo yɛrɛ kɔni juin kalo tɛmɛlen o b'a jira k'a fɔ ka bɔ san 2019 la ka na san 2022 la min bɛ tali kɛ dɔrɔgujugu o tɔni 57 o de kɔni minɛra farafinna tilebiyan fanfɛ tɔw fɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u kunda kan ka taa n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cap Vert jamana yɛrɛ kɔni kan kilo 16 Sénégal kilo 4 ani buruburu 7 Benin kilo 7 ani buruburu 9 n'i taara kilo buruburu Benin kilo 7 a buruburu 9 n'i taara Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni fɛnɛ i bɛna ye kilo 7 buruburu tɔni 3 buruburu 5 fo ka taa se Gambie tɔni 3 yɛrɛ kɔni minɛra o sira yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa min ye Guinée Bissau ye bi an bɛ waati min na tɔni 2 a n'a buruburu o de kɔni sɔrɔla min ye Guinée Bissau ayiwa ale yɛrɛ kɔni jamana kan fasiri sɛbɛnba o de ye min ye ayiwa kunnafoni yɛrɛ kɔni bɔra TV5 Monde yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka fasiri sɛbɛnba o ye ni fasiri bɔra TV5 Monde na nka anw y'a sama ka bɔ min ye indépendant yɛrɛ kɔni ale kɔnɔna la ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ bi Tanzanie n'i taara ye n'o ye dugu min bɛ yen ko Dar es Salaam ka bɛn ni san tɛmɛlen n'o ye san 2021 muso dɔ bɛ yen a n'a ka ɔrɔbu jɛma a jɔlen bɛ plaque de kɔni b'a bolo a sɛbɛnnen bɛ plaque in kan ayiwa jɔn bɛ ale furu ale kɔni i b'a ye bi an bɛ waati min na n'i taara Tanzanie cɛ yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ i na ko min Makan Goyɔ bɛɛ t'a sɔrɔ ayiwa n'a ma ɲa a b'o cogoya la anw yɛrɛ n'an ka doniw cɛ an bɛ se Tanzanie ayiwa muso kofɔlen tile 4 fo ka taa se tile 5 ma a n'a ka pancarte de bɛ ɲɔgɔn na n'o o ye sɛbɛn b'a kan ale kɔni bɛ cɛ ɲini na a ka wari b'a bolo ayiwa ale ko cɛ dɔrɔn ya a banna min ye a magoɲafɛnw ye olu b'ale bolo se b'a ye wa hali min bɛ tali kɛ nɛgɛ min bɛ don tɛgɛ la n'a bɛ f'o ma ko alliance a b'a san cɛ ka fini a b'a san a yɛrɛ ka ɔrɔbu komi o b'a la ka ban a b'a san ayiwa min bɛ tali kɛ ni furu kɛra ayiwa min ye ayiwa wari minnu kan ka bɔ ni o bɛ tali kɛ denbaya balo ni a fɛnw bɛɛ lajɛlen na a ko halisa ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ a bɛ jɔ ni ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bi
ale be mun dɔrɔn kɔ cɛ ka sɔn dɔrɔn ale la min b'a fɔ k'a bɛ ale furu bari ka d'a kan waati tɛmɛlenw na ani cɛ fɛn fɛn ye ɲɔgɔn dɔn olu bɛ ko olu ye dɔkɛla de ye ka tɛmɛ ka kunnafoni tɔ dafa muso in k'an bɛ waati min na k'a ta a denniya la fɔ bi a ma deli ka tɛtɛ fɔlɔ n'o ye cɛ ni musoya ye a t'o ɲɛdɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ne bɛ dansigi an ka bi fasiriw la ayiwa min ni a bɛ sɔrɔ an ka ayiwa siraw bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye diɲɛ dɔnna sirakɔrɔw ye a bɛ sɔrɔ YouTube sanfɛ fo ka taa se Facebook TikTok ma n'i y'a don dɔrɔn Yeli Vision i ni an ka jaa ninnu bɛ ɲɔgɔn na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n b'a fɔ wasalamu